aw minnu sɔgɔlimana bɔlɔlɔ sanfɛ an ka foli bɛ aw kelenna bɛɛ lajɛlen ye fo aw sigiyɔrɔ bi alamisa mai kalo tile 7 san 2020 ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye bakuruba la sa an bɛna an da don kunnafoni min na olu le filɛ nin Mali wasaden bulon o 6nan olu bɛna sigi tɛnɛndoon an bɛna an da don kuma na ko o walawala aw ye o kɔ Mali finitigi olu kɛlen bɛ ka sira ta ni waati na k'u kunda Kidali kan ni an bɔra o la an bɛna coronavirus n'o ye fiɲɛbana m'an fɛ nin waati na k'an da don o la ni an ka bi kunnafoni bakurubaw la kumabaw ye. Mali wasaden bulon 6nan olu bɛna sigi tɛnɛ nata ye. Mali jamanakuntigi n'o ye an ka président Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ale ye sariya bolo dɔ ta mai kalo tile 5 tɛmɛnen san 2020 min bɛ Mali wasadenw wele balilenna mai kalo tile 11 san 2020 san. O cogoyaw la sa députéw n'o ye an ka wasaden kura minnu n'olu sigira u welelen bɛ k'u ka taa u tɔgɔ sɛbɛn wasadenso la kami tɛnɛ tɛmɛnen min ye wasadenw ka secrétaire général n'ale sigilen bɛ ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛrɛfɛrɛ k'o kunnafoniya ka bɛɛ sigiyɔrɔ k'o yira i la ale bɛ député n'o y'an ka wasaden kura minnu tara an fɛ k'olu bisimila k'u sigiyɔrɔ k'o yiru la papier minnu n'o ye sɛbɛnw ye minnu ka kan k'olu bɛɛ yira u la k'o d'u ma min b'a to tɛnɛ n'o ye mai kalo tile 14 u ka wele balilen na u bɛ se ka na cogo min u ka bureau n'o ye wasadenso ɲɛmaayaso ye k'olu sigi ani sariya minnu bɛ yen ni olu kan ka ta teliya la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na an b'a yira u la ko an ka députéw n'o ye wasadenw ye olu ka nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kabi tɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 16 ma u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka député n'o ye wasadenso la min b'a to u ka nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ yiru la cogo min na. An ye nin kunnafoniya sɔrɔ fama.ml n'ale bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o b'an ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen n'o ye mai kalo tile 5 ye an ka Mali finitigiw olu kɛlen bɛ ka sira ta k'u kunsi an ka Kidali mara ma min b'a to bɛn ani kɛlɛya min ni o kuma ɲininen don an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o baara in bɛ se ka waleya cogo min o cogoyaw la sa min ye Gawo kan ɲɛmɔgɔba ye n'ale général Wawu Kone ye ale ye ni finitigiw n'o ye finitigi sabanan minnu kɛlen bɛ k'u kunda Kidali kan k'olu bisimila ni k'u kunnafoniya u ka baara u kan ka kɛ cogo min Kidali mara kɔnɔ a ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka d'a kan ko min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye n'o ye bɛn ani kɛlɛ Mali fan bɛɛ nin ye o waleya dɔ seereya ye o cogoyaw la sa ko u taakun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye min ye Kidali mara mɔgɔw ye ani u bololafɛnw ni k'olu lakana i n'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen tara sariya sɛbɛn min n'o tɛmɛna Mali ani maa murutilen kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie n'o ye an kɛrɛfɛ jamana min ni papier bolonɔ taara don sɛbɛnna n'an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger o cogoyaw la sa ninnu n'o ye finitigiw ye olu ka ɲɛmɔgɔ n'o ye capitaine Dawuda Traoré a ko ale nisɔndiyalen don kojugu ka d'a kan nin ko in n'o ye bɛn ani kɛlɛya baara ye ale ni a ka cɛdenw u bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to u bɛ se ka don ba la cogo min k'o waleya olu kɛtaw la diɲɛ don o don a ko min ye bonya ye ko o bɛ don ale ni a kɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa Kidali mara Mali mara bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Fiɲɛbana n'o ye coronavirus ye ale kibaruya cogoya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka kɛnɛya minisiriso ale ka yɛlɛdilen kɔ ko diɲɛ ma don o don k'a bɛ bɔ ni ka kunnafoniya jɛlen a sanuman di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ani kɔkanmɔgɔw ma a k'a b'an ladɔnniya k'a fɔ kunun kana se bi ma sɛgɛsɛgɛli 90 kɔ maa 19 olu yera ko minnu garisigɛra fiɲɛbana in na n'o ye coronavirus ye ko maa 10 olu de kɛnɛyara kunun ani bi cɛ o cogoyaw la sa an b'a ye k'a fɔ bana in donni an fɛ kana se bi ma maa 650 ala olu le garisigɛ ni fiɲɛbana in na maa 32 olu sata bɔra a la hali ni an b'a ye ko maa 10
olu taw kɛra an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔ min ye maa 271 ni kelen ye nin waati in na olu le nɔgɔyara ka bɔ bana in bolo maa 7 olu taara kɔ kan furakɛli la hali ni kunnafoni laban m'a yira la ko maa 7 in na sa ko maa 3 o kɛnɛyara nin waati in na maa 221 olu de bɛ ka lakɔlɔsili kɛ k'u lakɔlɔsi ka d'a kan waati dɔw la u ni banabagatɔ dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na min b'a to jateminɛ bɛ se ka kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ ma garisigɛ bana in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ walasa k'an kisi ka bɔ nin fiɲɛbana in cogoya ma waleya damadɔw bɛ yen fo an ka olu matarafa olu ye jumɛn ye k'an tɛgɛw ko waati ni waati safinɛ la walima u ka gel min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko gel hydroalcoolique k'o kɛ k'an tɛgɛw susa ni ka micro fɛn bɛ tɛgɛ la ko o bɔ a la k'an yɔrɔ janya ka bɔ ɲɔgɔn na jama yɔrɔ la min ye sɔgɔsɔgɔ ko ye sa walima tiso la n'an kɛra o kɛ fɛn o ɲinima fɛ an k'o kɛ an nɔngɔn kɔnɔ o kɔ a ɲinima fɛ n'an bɛ bɔ waati o waati an ka nu an'an daw k'olu datugu walasa an kana kɛ sababu ye ka banakisɛ in ta ni k'a lase an fɛ mɔgɔw ma nin ye kunnafoni min bɔra an ka kɛnɛya minisiriso fɛ bi don in na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ nin bana jugu in tɔɔrɔ ma ka dali nɔgɔya banbagatɔw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na an ka Bamako Mali faaba la funankɛninw kɛlen bɛ ka murutili boloda ka ɲɛsin fiɲɛbana n'o ye coronavirus ye o kɛlɛli sariya dɔw kan an b'a ye k'a fɔ kami tarata su an ka funankɛninw su mana kɔrɔbaya dɔɔni dɔrɔn o bɛ bɔ ka siraw tigɛ ka pinɛw jeni walasa k'u ka nisɔngoya yira ka d'a kan fiɲɛbana ye n'o ye coronavirus ye o kɛlɛli sariyaw la jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka sariya dɔw ta min dɔ ye k'a fɔ ko sufɛ boliw ka nɔgɔya k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 21 na ka taa se fo nɛgɛ ɲɛ 5 ma sɔgɔmada joona fɛ o cogoyaw la sa o k'u b'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko funteni barika ka bon kojugu olu tɛ se ka to so ni sun tigɛra ka d'a kan u sɛgɛnnen don olu bɛ bɔ o la k'u ka nisɔngoya yira nin sariya in kan u ko fana ko courant n'o ye yelen ye ko min bɛ tigɛ ka bɔ u kɔrɔ k'o bɛ dɔ fara u dusukasi kan ka d'a kan a tɛ se ka ɲini maa fɛ i ka to i ka so k'a sɔrɔ courant o ti i bolo o cogoyaw la sa ko funteni bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kojugu olu fana bɛ bɔ u ni polosiw bɛ ka n'o y'an ka lakanabaaw ye olu bɛ ka kari ɲɔgɔn na yɔrɔ ni yɔrɔ la funankɛninw sa olu bɛ siraw tigɛ ni ka pinɛw jeni finitigiw olu b'a lajɛ ni ka funankɛnin ninnu gɛn u kana fara ɲɔgɔn kan ni u ka lakanafɛn dɔ ye min ɲɛjibɔ gazi ye n'an b'a wele ko gaz lacrymogène nanzarakan na an ye funankɛnin dɔ yɛrɛ ɲininka n'ale si bɛ taa san 20 la ale ko an ma ko nin ko kɛra tɔɔrɔfɛn ka d'a kan maa caman bɛ yen olu dahirimɛ bɛ sɔrɔ sufɛ baara la o kɔ u bɛ sɛnkɛ funteni bɛ u tɔɔrɔ n'a fɔra ko o bɛɛ kɔ kuran bɛ tila ka tigɛ u la k'o ye ko ye olu tɛ se ka to so ka ko min to yen an ka jateminɛw la an b'a ye ko nin ko in bɛɛ bɛ ka ba sɔrɔ ka d'a kan maa dɔw fana bɛ nin jama in na minnu futinɛnen don ka d'a kan an ka jamana sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle ye ale ye jaabi laban minnu di nin waati in na député bulon n'o ye an ka wasadenw ka tali ye o ma kɛ dɔw ni juguna ko ye o funu damaw de fara-faralen don ɲɔgɔn kan o cogoyaw la sa u ni finitigiw bɛ su ban ɲɔgɔn gɛn na an b'a ye ko nin murutili a bɛ Bamako Kayi Sikaso ani Kucala maraw bɛɛ la min bɛ se k'a to jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka sariya min ta n'o ye maaw ka se ka d'u ka so nɛgɛ ɲɛ 21 wagati k'o bɛ se ka wuli walima ka hakɛ bɛn min b'a to a tɔɔrɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an b'a yira o la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔn ma ye k'aw fo aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini nin waati kelen na